foli bila ala min bi dɔ yɛrɛ an bɛɛ la an bɛ foli bila jamanadenw an bɔra ka dɛmɛ min kɛ an ka commune ma n'i y'a jateminɛ dɛmɛ sera Mali commune bɛɛ de ma n'i y'a jateminɛ Mali la commune 819 de bɛ yen donc ni dɛmɛ donna a bɛɛ de ma mais laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye o ye jamanadenw ka laɲini ye n'i y'a ye sigikafɔ min kɛra n'a b'o fɔ a ma ko assise nationale de la refondation jamanadenw ko a ka kan jamana dugujukɔrɔ nafolo a nafa ka se jamanaden bɛɛ de ma o de hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wuli ka jɔ kɛ min b'a to bayɛlɛma o bɛ se ka na cogo min na gafe kɔnɔ parce que gafe de tun bɛ yen n'o gafe ma bayɛlɛma jamanadenw ka laɲiniw tɛ se ka sabati donc an ye o gafe ninnu bayɛlɛma sigikafɔ kɛra gafew bayɛlɛmana o de nana u b'a fɔ ma ko code minier gafe min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ninnu sariyaw ko fɔ donc o de kɛlen an nana waleya damadɔni bila sen kan n'a bɛ fɔ ma ko fond o kɔrɔ wari dɔ kan ka sara jamana ye san kɔnɔ bon n'i y'o lajɛ sisan o fɔlɔfɔlɔ o dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ma ko fond minier développement n'i y'a jateminɛ an ka duguw la an ka commune na minnu bɛ dugujukɔrɔ usine bɛ yɔrɔ min na baara usine bɛ yɔrɔ min na usine sanu dilan usine bɛ yɔrɔ min na a baara usine u bɛ an ka dugu minnu na i b'a jateminɛ a cɛnni ka bɔ tuma a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye bon min b'a to gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ an ka mɔgɔ kan dɔɔni a tɛ degunba s'u ma a fɔra o société mɔgɔ in na san o san a bɛ wari dɔ labila o commune mɔgɔw ye donc n'o wari labila sisan o de bɛ di an ka commune mɔgɔw ma u b'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye o boloma dɛmɛ o bɛ se ka kalanso jɔ n'a ye o bɛ se ka an ka dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a ye o bɛ se ka ji forage ninnu kuma to ji bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo o baara kɛ n'a ye o bɛ se ka sira minnu cɛnni bɛɛ o bɛ se k'olu dilan n'a ye hali pont ni samiya sera dugu dɔ bɛ tigɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye min b'a to o de bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na donc waleya in dabɔra o de kama min b'a to an ka jamanaden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la wari in dira an ka commune bɛɛ de ma commune 819 nafa sɔrɔ a la n'o tun tɛ an tun t'a baara kɛ parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ Mali kɔnɔ k'a bɔ a sira ma donc n'a bɛ k'o kɔnɔna la ko bɛɛ bɛ bɔ a kalama a ka kan jamanadenw u ka a nafa sɔrɔ donc o hukumu kɔnɔna la wari in tilara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a wari bɛɛ bɛ bɛn miliyari 18 ani kun ka fɛn ma o de tilara commune 819 ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ka sɔrɔta tɛ kelen dɔw ta ye miliyari 3 ɲɔgɔn na dɔw ta bɛ taa fɔ miliyɔn 4 ɲɔgɔn na o bɛ dépend a tilara ni sariya dɔ de ye o y'a to dɔw ta bɛ ca ni dɔ ta ye mais kɔni an bɛ se k'a fɔ mun ye a nafa mun nafa ka bon a bɛɛ la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la bɛɛ ye dɔ sɔrɔ donc o wari min dir'u ma sisan o de kan ka to an ka maire ninnu kan ka se ka wuli ka jɔ de kɛ min b'a to dugu la aju min bɛ jamanadenw na u ka yɔrɔ ninnu na commune na o aju ninnu u ka se k'olu matarafa dɔw ka aju bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso t'u bolo wari min sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ u b'o baara kɛ n'o ye dɔw ta a bɛ se ka kɛ fana kalanso ko gɛlɛya b'u la n'a wari bɛ se ka kalanso fana jɔ u b'o baara kɛ dɔw fana ta bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ fourage ka ji min da ka di mɔgɔw ma n'a wari b'o bɔ dɔw kan ka se ka baara kɔni donc olu yɛrɛ de bɛna a fɔ u bɛna baara min kɛ ni wari ye donc n'o kɛra sisan wari bɛ bila ba la min b'a to jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani ka nafa sɔrɔ a la an ye baara dɔ bila sen kan fo yɔrɔ 3 la min b'a to wari min se a bɛ se yɔrɔ la a dabɔra nafa min kama o nafa na se jamanadenw ma donc an ye jɛkulu 3 bila ɲɔgɔn sen kan n'a bɛ fɔ ma ko comité donc comité fɔlɔfɔlɔ o ye commune yɛrɛ kɔnɔna ye préfet ninnu ka baaraw ye jamana u ka maire ni dugudenw bɛnna projet min kan donc olu b'o lajɛ n'a sɔrɔ a tɛmɛna sira fɛ n'olu fana bɔra filanan bɛ yen jɛkulu filanan bɛ yen a bɛ fɔ ma comité régional gouverneur de b'o yɔrɔ la olu fana b'a jateminɛ n'a sɔrɔ a baara fana kɛra a kɛcogo la n'a ye nafa se jamanadenw ma olu fana kɔfɛ u b'a fɔ niveau national o ye ministre yɛrɛ ye ministre des finances ministre des mines ani ministre de l'administration territoriale donc o bɛɛ de bilala sen kan mun b'a to an bɛ kɔlɔsili kɛ mun b'a to wari taara kun min kama a ka b'o sira fɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn jamana kɔnɔ bi kɔni yuruguyurugu kɔni a bɛ kɛlɛ donc ni mɔgɔ min taara sira wɛrɛ fɛ mun tɛ jamanadenw ka sira ye a kɔni i bɛ ɲangi a kɔni i ɲɛ t'o la makari kɔni t'o la donc an bɛ ko bɛɛ de kɛ parce que a dabɔkun kɛra de jamanadenw ka nafa sɔrɔ donc an bɛɛ de bɛ an jija parce que ni jamana ko lajɛ bɛɛ ni jɔyɔrɔ don voilà président jɔyɔrɔ bɛ nin cogo min na hali duguden bɛɛ ni jɔyɔrɔ don donc an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan mun b'a to a dabɔra mun kama ni min se ka na bɔ a la ne wari dira ko ka jamanadenw la inena ye o wari kan ka taa a sira fɛ o baara kan ka bɔ a sira fɛ donc o tamakiya bɔ bɛɛ la
ni wari mun dira an b'a jateminɛ su fɛ an b'a jateminɛ tile fɛ mun b'a to jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na